de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen do I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanu k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégant service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanu sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégant service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégant service ale ka baara bɛnnen do ma élégant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumani bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégant service de la I boli biribiri I ka taa élégant service walasa I ka taa I ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégant service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen do I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la k'aw to aw ka wagati o cogoya la an tɛ sɛgɛn aw fo la ka sababu kɛ sanga a n'a ka wagati aw b'aw sigi ka an ka bɔlɔlɔ ni ka o lajɛ kunnafoni min ni an b'a lasaw ma tɛnɛ fo ka taa se juma ma an ka bamanankan cɛɲi o la sa Mali kunnafoni jabarani kɔni baarakɛlaw bɛɛ sigilen do aw nisɔndiyali o de kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juin kalo tile 14 ye san 2022 kunnafoni a waati sera a y'aw bisimila Fundamela bi an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ taama sira ɲɛnabɔli o masa n'o ye Abdoulaye Diop ye a kɔni tun bɛ Nations Unies ale ka kɛnɛ kan kunu juin kalo tile 13 san 2022 kumaɲɔgɔnya ninnu bolila fɛn min kan sa o de ye fɛn min ye sa u taara kuma kɛ an ka jamana ale taabolo o yɛrɛ kan kuma yɛrɛ kɔnɔna la sa an ka ministre ni o ye Abdoulaye Diop ye ale kumana an ka jamana marabagaw olu tɔgɔ la a y'a yir'u la k'a fɔ ko an ka jamana kɔni tɛ jɛna ye nanzaraw n'o o ye faransikaw ka kɛlɛkɛcɛw ye sa olu kɔni ka to an ka jamana o kɔnɔna la a n'a tila tuguni fana ka yira k'a fɔ ko walasa ko da kɔni ka don MINUSMA ale ka baara o lakurayali la ko fɔ MINUSMA k'a dɔn k'a fɔ an ka finitigilakaw k'olu kɔni bɛ ka san sɔrɔ sanga a n'a ka wagati ka taga a fɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu jamala jɛrɛ soba min bɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ sa n'an ko ale ma ko CICB kari tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2022 an ka alisilamɛ dɔ tɔn tigilamaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni yɔrɔ kofɔlen in na fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ bolila fɛn min kan sa o de ye misiriw yɛrɛ olu baara bɛ se ka taa taabolo ɲuman fɛ cogoya min na ani fo ka taa wajulukɛlaw ka olu fara ɲɔgɔn kan wajulu taabolo ko ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ɲɛna sa o de ye an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ diinɛ koɲɛw ma
ma fo ka taga se laadala ko ta fanfɛla olu ma no o ye dɔgɔtɔrɔ Mahamadu Kone a kɛra fɛn min ye au conseil islamique ale ɲɛmaaba yɛrɛ no a Said Ousmane Sheriff Madani Haidara ye anga fintigilakaw ulu ka kunafoniyo ulu kɔnɔna la sa anga fintigilakaw ka kunafondi subambe no nan kalima ko dirpa ulu kɔni ye kunafondilaw ni ka ulu wele ina fɔ dalala ko la ka se ka ɲɛfɔli k'u ye baara taabolo o kɔnɔna la a kɛra juin kalo tile 10 tɛmɛnen na a kɛra u yɛrɛ dagayɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ ko mai kalo tɛmɛnen na sa anga fintigilakaw kɔni ye baara minnu kɛ o de ye u ye dankari kalogɛrɛ dinɛ tigilama maa 168 ulu ka buna hadamadenya la maa 37 u kɔni ye wele lase ulu ma u y'u ka maramafɛn 28 ni ka o minɛw la u ka bolimafɛn 8 o fana minɛn'u la u ye dɔw yɛrɛ tiɲɛ fɛn min ye bolimafɛn sen 2 ye sa n'an ko manazarakan na ko moto o 34 u ye o dɔw tiɲɛ fo ka taa dɔw yɛrɛ fana ni ka o minɛw la ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɔla Sulemani Danbileyɔrɔ n'ale ye diripa o ɲɛmaa ye fintigilakaw dagayɔrɔ min be menakakaw ulu feno ni nazaraw ka fintigilakaw kun be a kɔnɔna n'o ye barika ni maaw ye sa u kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlɔ ye ni k'a di anw ka fintigilakaw ma n'o ye armée malienne u ye a lakile kɔni ni ka o di kunu juin kalo tile 13 san 2022 ni wagati na an bɛ se k'a fɔ ko menakakaw ulu bɛna fɔ ko tare ka sababuya kɛ sisan kɔni anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ kɛra menakakaw ulu feno ye u kɔni tagara sa kabini février kalo tile 17 tɛmɛnen ni Mali ni Faransi kɔni ka kumafɔtaw ulu fara ɲɔgɔn kɔ ni Faransi kɔni y'a yira k'a fɔ ko ulu ka kɛlɛkɛcɛw bɛna bɔ anw ka jamana o kɔnɔna na sisan kɔni u bɛ ka o dagayɔrɔ ni ka olu lasegin anw ka fintigilakaw ma Amadu Kufa ka cɛdenw ulu kɔni ye bingani wale ta kunu juin kalo tile 13 san 2022 ni ka Cinku dugulakaw ka ulu sɛgɛrɛ Cinku yɛrɛ bɛ sanga o lamini na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw k'ulu kɔni tun ye u ka sɔrɔyɔrɔ ni ka o fɔ dugulamaw ye sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 8 o wagati u kɔni sera ka ɲagami dugulamaw la u kɛlen ka ɲagami la wagati min na sa u kɛra sababu ye n'u ka u ka du damadama ka tasuma don la k'ulu jeni ani ka tila ka taga n'u ka bagaw ɲɛ an bɛ se k'a fɔ ko nin wagati na kɔni maa kɔni ma to a la Watina moptikaw ulu feno kurantigɛ banbali o kɔni kelen do ka ulu ka baara bɛɛ lajɛlen ni ka o jɔ ka tila tuguni ni ka lakanabaliya fara o ka moptikaw a kelen bɛ tɔɔrɔyaba ye ulu bolo o de la sa u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan juma nata in na juin kalo tile 17 san 2022 ni ka bɔ ka u ka nisɔngoya ka o yira o de y'a to u y'a laɲini diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa se u ka laadalatigiw ani dugulamaw bɛɛ lajɛlen ma finti gansan o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko bɛɛ lajɛlen ka fara u kan walasa u bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka se ka u ka dusuma kasa ni ka ale yira o b'a yira k'a fɔ ko juma nata in na ko baara fosi tɛ kɛ Mopti dugu o kɔnɔna la ni wagati na gazi ale kɔni sɔngɔ yɛlɛna kosɛbɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ gazi min yɛrɛ n'a yirala k'a fɔ ko kilo 6 buteli ko ale kɔni tun bɛ charger ni ka a lafa sefe wari 600 de la nka sisan kɔni a bɛ lafa sefe wari 1200 ani 70 ani murumuru la ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye gazi ale kilo ye sa k'o taara jɔ fo sefe wari 200 ani dɔrɔmɛ 12 la ni kɔni kɛra waleya min n'a kɛra degunba ye fɛn min ye gazi tigiw olu maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu bɛ gazi koɲabɔra n'o ye Badala Babi ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ karidon juin kalo tile 12 mikado maaw ka kumaso o kɔnɔna la sa k'a fɔ ko fɛn min ye gazi yɛrɛ ale sɔngɔ yɛlɛni ye sa ko ale kɔni sababu kɛra fɛn min ye o de ye anw ka jamana marabagaw olu kɔni tun bɛ musaka ni ka o don gazi la walasa maliyɛndenw bɛ se ka gazi ale sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na nka sisan anw ka jamana marabagaw kɔni ye u bolo bɔ o kɔrɔ o de y'a to sisan kɔni gazi ale kɔni sɔngɔ o yɛlɛna Gawkaw ulu feno ni wagati na gaw kɔni tun dugu kɔnɔna la jiko gɛlɛya kɔni kun gwanen do olu la kosɛbɛ o de la sa juin kalo tile 12 tɛmɛnen fɛn min ye Gawo mairie ale ka hakili ɲumanya o kɔnɔna sa a ye ji litiri 45 ni ka o de tila Gawo sigida maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnena sa Aljanabaja sigida maaw olu n'a a lamini ni hakilina ɲuman in kɔni bɔra Gawo mairie ale yɔrɔ la a yirala k'a fɔ kabini mars kalo tɛmɛnen na sa jiko gɛlɛya kɔni o bɛ Gawo n'a lamini o kɔnɔna la
Manantalikaw feno femi ye sanfiye ba o de kɔni wulila ka tila k'a kuncɛ ni femi ye sanji ba o ye sanji min yɛrɛ sa n'an bɛ se ka fɔ ko kabapɛrɛ yɛrɛ kun bɛ a kɔrɔla la o kabapɛrɛ yɛrɛ kɛra sababu ye sa juin kalo tile 10 sufɛ ka dugu jɛ juin kalo tile 11 sɔgɔmadafɛla la Manantalikaw olu feno Manantali ale bɛ bafula bɛ o lamini na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sanji ni sanfiye yɛrɛ sa o kɛra sababu ye ni ka taga ni maaw ka tɔliw fo ka taga se u ka gataw olu bɛɛ lajɛlen ye u ka yiri belebele minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ sanfɛ in kɔni ye nin yiri ninnu ni ka olu bɔ ka bin u ka kɛyɛrɛ ye kalanso minnu fana bɛ yen nɔ sa n'o y'u ka kalanso belebele dɔ ye n'o ye kɛyɛrɛ ye kalanso ye Manantalikaw olu fɛ yen nɔ o kalanso in yɛrɛ kɔni fana bɔra ni ka bin ka sababuya kɛ sanji o ye an bɛ se ka fɔ nin wagati in na fɛn min kɔni ye nin tiɲɛniba in yɛrɛ kɔnɔna la sa maa kɔni ni o ma to a la u ka sigida min bɛ yen nɔ ni o ye jonkeli dugu o y'u sigiɲɔgɔn ye olu fana ka tura belebele 3 jiwoyo taara ni o fana ye o su kelen o la to bafulabekaw ulu feno halsa nga sisan amta manyinakaw ulu feno u ka jagokɛla misɛmanw ulu kɔni kelen do ka uba sefa wari misɛn binani ala fo ka taa se a 50 o ma ni kɔni kelen bɛ gɛlɛya ye muso ulu bolo sugu kɔnɔnaw la ka sababu kɛ u bannen ni wari misɛn na u bolo jagokɛlaw y'a yira k'a fɔ ko ne ye kulu tigɛ ni wari misɛn minɛ ko wari misɛn nu yɛrɛ kɔni tɛ ka layɛlɛma ulu bolo o de y'a to u fana kɔni bannen do ala an b'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na fɛn min ye wari misɛn ko gɛlɛya o bɛ an ka sugu kɔnɔnaw la kosɛbɛ wari misɛn ka gɛlɛ wa jagokɛlaw fana bɛ ka u ban ni ka wari ka u minɛ mɔgɔw la n'u ma fɔ ko wari ulu numéro effacelen do dɔw b'a fɔ ko wari kun ale bugɔtilen ko wa ko banque mɔgɔw fana ulu bannen do ni ka wari dɔw ni ka o minɛ la o kelen bɛ gɛlɛyaba ye sugu kɔnɔnaw la jagokɛlaw ale ni sannikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ wari ko gɛlɛya o bɛ sugu kɔnɔnaw la an ka jamana marabagaw olu ka lajɛ an tɛ se k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ye jamana marabagaw ta ye nka fɛn dɔw bɛ yen nɔ an yɛrɛ bɛ se k'o ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ o ma se an ka jamana marabagaw olu ma ni yɛrɛ ko ninnu kɔnɔ an yɛrɛ bɛ se ka ninnu ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ wari misɛn ko gɛlɛya o bɛ an yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ Mali kunnafoni jabaran lajɛbɔ ni kunnafoni damanama de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni yɔrɔ ni ala man ka jɔnya joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ ka tunga lafiya an ka kunnafoni jukɔrɔma don dɔ b'a ye ale de sanga an'an ka wagati tunga lafiya min ni anana maliyɛndenw olu lafiyali kama k'u to tunga fɛ wa maliyɛnden minnu fana bɛ an ka jamana o kɔnɔna la anana aw fana lafiyali kama so jɔli ko o la a ye tunga lafiya ma olu wele walasa aw bɛ se ka lafiya sojɔko la cogo min na k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ damu ale ni lafiya o kɔnɔ tunga lafiya de bɛ se ka o ka ye aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ halisa ala ka basigi ala k'o lana anw ka jamana o kɔnɔna la ala ka bɛn ka fɔ ani kelenya sabati ala k'o tɛmɛ maliyɛndenw olu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye anw ka jamana ye ala k'a ta fanga di an ka jamana marabagaw ma halisa an ka jamana n'a kanu tɛ maliyɛnden minnu halisa ala ka jamana ye ala k'a kanu don olu la maa jugu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la an y'a ɲini masa aramani fɛ halisa ala k'u taga bɔ an da la anw tɛ se ala de bɛ se ala k'u daga bɔ an da la halisa aw k'an bɛn don n'a nataw la